États-Unis jamana kuntigilata ka ɲini ɲɛnajɛ waati la Donald Trump y'a jira ko gɛlɛyaba min bɛ Ameriki kan o ye tungaladen minnu bɛna ka sɔrɔ sariya mun yamariya n'a bɛ wele immigration illégale. An bɛna tungaladenw gɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ tariku kɔnɔ. Ne tɛna waso ni o ye nka a kɛli tɛna nɔgɔya. Donald Trump ka sebaya sɔrɔli kɔfɛ a y'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ n'u bɛ wele réseaux sociaux ko tungaladenw gɛn ni Ameriki a ko bɛna teliya wa a bɛ sɔrdasiw jɛnsɛn jamana fan bɛɛ o kama. Nka Joseph Non kalanfa do sariya la New York sanfɛ kalanso la ko Ameriki kɛlɛbolo bɛna tungaladenw ka gɛnni baaraw kɛ cogo min na i n'a fɔ Trump y'a layidu ta cogo min na a ko jɛlen tɛ. Tungaladenw gɛnni sababu bɛ sɔrɔ jamana kuntigi b'a fɛ ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan ni kɛlɛbolo bɛna baara kɛ o siratigɛ la bawo a b'a fɛ kɛlɛbolo ka sen don o la walasa ka sariya o waleya tungaladenw kama i n'a fɔ maraw y'a laɲini cogo min na. Dancɛw cakɛda ɲɛmakura Tom Homan b'a fɛ tungaladenw gɛnni ka kɛ ni ninjuguya de ye wa k'a baaraw fanba bɛ to États-Unis kɛlɛbolo de bolo kan. An bɛna tungaladenw caman labɔ États-Unis. An bɛna kɛ cogoya bɛɛ la fana denmisɛnnin ba 300 minnu ka kibaruya ma dɔn walasa k'u sɔrɔ. Tom Homan ko lakana jateminɛ sɛbɛn dɔ y'a jira ko denmisɛnnin ba 32 ma dɛmɛ sɔrɔ États-Unis n'u n'a ka kan. A ko kɔfɛ denmisɛnnin ba 290 ko wɛrɛw ka dɛmɛ ko kuma yɛrɛma fɔ wa mɔgɔw t'u yɔrɔ dɔn. O kama tungaladenw dɔnniya bɛ minnu na n'u ko les experts en immigration k'a bɛ se ka kɛ o denmisɛnninw matunu ko dɔw bɛ se ka sɔrɔ halisa sigidaw la i n'a fɔ a fɔra cogo min na. Aaron Recklen ye tungaladenw dɔnnibagaba dɔ ye. Mass deportation is not the tungaladenw gɛnni dɔrɔn tɛ fɛɛrɛw ye. Sariyabulon bɛ se ka fɛɛrɛw wɛrɛ sigi sen kan walasa tungaladenw k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ. N'o kɛra u bɛ se ka lɛnpo sara wa u bɛ sɛbɛnw sɔrɔ sariya ka yamaruya kɔnɔ. Jɛkulu min sigira sen kan sénateurw ka sariyaw kama États-Unis o mɔgɔw ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ tungaladenw ka gɛnniko kuma kan. O senfɛ démocratew ka sénateri Alex Padilla kɔni y'a jira k'a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ lase États-Unis sɔrɔko ma. Tungaladenw miliyɔn caman bɛ balo États-Unis ni sɛbɛn t'u bolo n'u bɛ baara kɛ sɔrɔko yiriwali cakɛdaw la. Jamana sariya sibiliw lakanako kan kɛlɛbolo fɛ a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sariyabulon ma yamariya bawo dan de bɛ kɛlɛbolo ka lakanako baaraw la o siratigɛ la. Nka lakana baara minnu ni kɔrɔtɔkɔw tɛ jamana kuntigi bɛ se ka kɛlɛbolo yamariya. Lakanako dɔnbagaw dɔw fana y'a jira i n'a fɔ Joseph Non ko sɔrdasiw man kan k'u sen don sariya minnu bɛ ɲɛsin tungaladenw ma. Sɔrdasi min mana sen don tungaladenw gɛnniko koɲaw la o kɔrɔ o sɔrdasi ta ka baara dɔn bawo a jɔyɔrɔ faso lakanako la tungaladenw ka gɛnniko kuma t'a la. Texas mara ye hectare 550 de di jamana kuntigi sugandile Donald Trump ka mara hokumu kɔnɔ walasa kasobonba dɔw ka jɔ kojugukɛlaw ni fagalikɛlaw kama tuma min n'u gɛnna ka bɔ États-Unis jamanaw kɔnɔ u bɛ don o kasobon in kɔnɔ.